Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad wa salim. Sheikh Amadou dinga naka kalandendo Musa Sidibe Banwa Musa Shigonga ani maleviat na je sababu ye ala ko ma ko adiuni astajib lakum ala ko aramadin wa ko ayin wele me au jabi ako mamunu banaka ne wele futaru usogo fen wero la munte alaye ako sayado ko jahannama dakirina ako nu do jahannama kono dungo jugu chejugula ya rabbi ala kan kishi kabama o kofe ambe soli ni neme ani kishi amo ke ala kira muhammadu kan ala kira min ni danfen bela jale dana ale kanu kama ala de kwa mawla ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ako ala kira me ci foy kama fo danfen bela jale kan hina kama o kofe me Allah subhanahu wa ta'ala fo ka ala barkada ala mi an shi jo ka bi doin kono ka beni ashura kalo tle tan ani sabai ame ala fo ka ala barkada wala ye message ka la se jiamama Sheikh Amadou Sidibe Bango Amadou aya denga naka kalandenci ni message do ko ka la sawma mamunu be nu mago be ka bange don saraka barani ma chama bena telefoni na bange don saraka setuye uka ko be fla be ta jo bange do kai ba sura saraka tewye a setuye fiu bange don saraka yi a dogo kun tile wolon fla anyu mishi faga an kan ga tila ka beni ashura kalo tile tan ani wolon fla de ametla ko ina peu o ko fe ni mami mago ba la sa bari ko in dabora de ka maudu susuma mamunu ni bange don sarakali sete uye bari ni ki be bange don saraka an fe mali kono bi mishi dama wa bi oroni duru wa bi olon fla be do mishi la pour que ko nyuma soro o ko fe yiri munu be bara bari maw fana be blaka sebenu ke hayaw be ala ulu be sebe abela jele musaka abeta jofo wa kemela pour que ka ikishioma ikase ka soro ire koro a kle wolon fla be amena mishi faga ni ka fara nyongo kan unashi biton kele maw be no tadi o dashi babi sabai o wa bi saba ni yo soro ikana ni biton kele takati ko ki bange do mago nya ika dugo ke Sheikh Amadou ye ika dugo ke aka kalandenw ye ika dugo ke yere ko inda bola nogoya drone kama o kofe tege fle ba nona mawbe ubu tege fle ka bo jamana ko kan ani mali kono ka bo jiya yoro bela bari aramaden ka fen bela jele tege kono na fladi ala ya anda amantote wa amena sade donc aramade I balo ni saya abela jele bi tege kono ni tege kono na fla daele ka laje nyege munu be tege en kono Allah taala kelempe ko ana ya di aka jonsanma munu ma olu kofe ati donga bane bari ala yida kabi ala yida kana jiena fokata sey bena sa togo mina ala ya bela jele da bi tege en kono de aramade tege fla ka letri de du inana na ye wa ibeta na ye fana donc tege fla be fla ya jamana ko kan wanani malla ya wafla asako ala sako kanawiye ala kanaw korota ala ni ala kira bunya ko son solli ala rasul hami be mala ala ka bela jele hamidla mita kamana gaye ala ka bela jele ba ala kira bunya ko son solli ala rasul nina ku yembe sayi ni ka dawma Sheikh Amadou Sidibe ka Musa Banwa Musa shigonga ani maleviat ne assalamu alaikum rahmatullahi ajruka ala allah